Musotele kanubagaw assalamu alaikum aw bisimila an ka kunnafoni kɛnɛ kan. Min ye karo k'a fɔ ka bɔ ntɛnɛn na ka na se araba ma Kayi a tun bɛ dagaba wuli la min ye ntɛnɛn sufɛla sa min ye ayiwa funangɛni san 18 ale ni finitigila ka kari ɲɔgɔn na ayiwa kuma falenfalen senfɛ mugu kan o bɔra ko la ni ale tora o ko la. Tarata a kɛra k'a fɔ Kayikaw bɛɛ lajɛlen bɔra k'u ka nisɔngoya yira. Nisɔngoya kɔnɔna na min ye polisiw yɛrɛ dagayɔrɔ ye n'o ye polisiso ye komisariya o fila u taar'o ci k'o filenkolon ci k'o dagakolon ci. Kunnafoni selen kɛra k'a fɔ jamana ɲɛmaaw ma olu ye kɛra k'a fɔ ayiwa ɲɔgɔnya kunnafoni di kɛ ka ɲɛsin ayiwa Kayikaw ma min jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ sa ale ma wele a jabala la n'o ye minisiri ɲɛmaa ye ka taa se bulonba ɲɛmaa ma ale ni i k'a k'a fɔ lakana yɛrɛ minisiri k'a yira k'a fɔ waleya min kɛra Kayi nin wagati na ka fɛɛrɛ ni dabali kɛ jisuma ka bɔn a ko kan o kɔnɔna na sa u ye min ye lakana minisiri ye ka ale lawuli joona joona ani premier minisiri ka se Kayi dugukolo kan min ye Salifu Tarawele yɛrɛ sa ni ale lakana o minisiri ye tuma min na ale sera Kayikaw ka dugukolo kan ale y'i ɲɛsin ka taa ayiwa so fila min ni kɛra k'a fɔ olu jenina ka taa olu lajɛ tuma min na n'a bɛ bɔ ye ka na kamalen ni janaja kɛyɔrɔ la sa ayiwa kɛra k'a fɔ Kayikaw dɔ farala dimi kan u ye sira tigɛ a ɲɛ sila kɔni ale ma se ka janaja kɛyɔrɔ la sɔrɔ ayiwa janaja bannen kɔ dɔ farala dimi kan ni kɛra k'a fɔ ayiwa fanga yɛrɛ dagayɔrɔ ye Kayi jabala la n'o ye préfecture ye walasa ka taa yen fana filenkolon ci ka a dakolon ci sabula min ye maa saba ye olu de tora nin ko la fila wɛrɛw tora ko la ka fara ayiwa fangɛnin kan mana ɲɛmaa kɔni ka fɔla n'o ye Ibrahim Boubacar Keita ye k'a yira k'a fɔ halisa fɛɛrɛw ka kɛ ye nin ko a bɛ se ka dan soda la cogoya min na min ye Kayi gouverneur yɛrɛ sa ale kumana yira k'a fɔ ayiwa finitigila kan min kɔni kɛra sababu ye ka nin wale in kɛ ka mugu kɛ ayiwa kamalen na n'a ni tora la a yira k'a fɔ ale kɔni ye nin kɛ a yɛrɛ de ye a ma nin kɛ a ka baara hukumu kɔnɔna na sabula ale bɛ hukumu min kɔnɔ o de ye ka kunnafoni cari kɛra k'a fɔ lakanabaaw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ a fɛn min ye kɛra k'a fɔ a bɛ mun ko circulation agent de circulation o maa tɛ ayiwa kelen filɛ ka wale min kɛ ko a yɛrɛ a kelen nata jɔ ka nin ko jaabi min ye bulonba maaw olu ka ayiwa jɛkulu sigilen kɔfɛ ko maa bɛ se k'i sigi ni ayiwa minisiri yɛlɛmaw ye Mali kɔnɔ bulonba maaw olu ka ayiwa jɛkulu sigilen kɔfɛ a yirala k'a fɔ kabiri bulonba ma don fɔlɔ ŋunuŋunu tun bɛ sen na ni minisiri yɛlɛma ye sa k'a fɔ ko ni bulonba kɔni donna ayiwa minisiri yɛlɛma kɔni ko o bɛ boloda waati na hali n'a sɔrɔ jamanakuntigi a sigilen bɛ k'i makun i ko ma kɛ ko nka ko b'a kɔnɔ k'a yira k'a fɔ ayiwa bulonba donni ko min filɛ nin ye waleya min bɛna da o kan o de k'a yira k'a fɔ minisiriw bɛna falen hali n'a sɔrɔ minisiri bɛɛ ma bɔ a nɔ na hali n'a sɔrɔ maa kura dontɔ bɛna caya damadama olu na to u nɔ na minisiri i kɛra k'a fɔ sigi min bɛna kɛ o y'a yira k'a fɔ bɛrɛbɛlɛtɔn min b'an kunna n'o ye RPM ye o kɔni o maa de bɛna caya a ko la sabula minisiri sigi min kɛra ayiwa san 2018 jamanakuntigi fɛ o minisiri sigi cogo ko o ni nin tɛna kɛ kelen sabula maa caman olu ye a dɛmɛ a ka ayiwa fanga ɲini na ko i kɛra k'a fɔ lajaliw tun bɛ o la nka minisiri sigi min bɛna kɛ nin sen ko o tɛna ye a la o de la min kɛra k'a fɔ ayiwa kankelentigiw ye n'o ye RPM maaw ye olu kɔni ko o na caya a ko kɔnɔ min ye ayiwa tilema ale ka weleli ani bɛrɛbɛrɛlitɔn wɛrɛ ɲɛmaa bɛ yen ko Nuhu Sar weleli i kɛra k'a fɔ olu weleli min kɛra ayiwa ko wulikajɔ kɛra o ko kama tɔn min bɛ n'a bɛ wele ko FSD Front pour la sauvegarde de la démocratie olu y'a yira k'a fɔ nin waleya fila min kɛra a ma bɛn olu ma sabula nin waleya fila in i kɛra k'a fɔ démocratie taasira tɛ nin a bɛ fɔ fɛn min ma ko bɛɛjɛ fanga o taasira tɛ nin liberté d'expression bɛɛ lajɛlen k'i hakilila fɔ ko o taasira tɛ nin sabula ko min ye tilema yɛrɛ i kɛra k'a fɔ ko a minɛni min kɛra kalo tile 9 ko a ma kɛ sariya kɔnɔ o tɛmɛnen kɔfɛ min ye Nuhu Sar ye ko ale fana welela k'a ɲininka a dalakan na sabula ko ninnu ye maa ye maa minnu bɛ kuma ayiwa u ka kumaw n'a bɛ jamana yigi o kuma ko a ka kumaw ti jamanakuntigiw to ayiwa u ka lafiya kosɛbɛ o de la u ye waleya ta ka tilema k'a lajɔ k'a minɛ tilegan tɛrɛntɛrɛ fɛ ayiwa k'a to a ka mobili kɔnɔ FSD mɔgɔw kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin ma kɛ sariya yɛrɛ hukumu kɔnɔna na a min kɔni ye Nuhu Sar ye ale parti ayiwa Front africain pour la démocratie o ɲɛmaa ye u kɔni y'ale wele k'ale ɲininka a dalakan na u tilala k'ale labila nka fɛn min kɔni ye tilema ye ko ale bɛ bolola halisa FSD mɔgɔw kɔni y'a yira k'a fɔ a ko tɛna to tan u bɛna fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ ayiwa tilema bilali k'a wajibiya wali kelen n'a ma ɲɛ min kɔ minisiri min bɛ lakanako kunna ayiwa o ka bila ka bɔ baara la ayiwa walima
ka baara bila a yɛrɛ ma. Ko Mali dugukolo kan ayiwa Kidali an fan fɛ yɔrɔ min bɛ wele ko Azawadi ko olu kɔni bɛ k'u yɛrɛ ta don o don ka kɛɲɛ ni ayiwa président de la République Ibrahim Boubacar Keita ka hakilina ye min n'a bɛ ka yira jamanadenw na k'a fɔ ko Kidali kɔni ale bɛ Mali ka mara kɔnɔ. Ayiwa nin kɔni ye kunnafoni ye k'a yira k'a fɔ ko o hakilila in ko hakilila min don k'a bɛ mɔɔw nɛgɛ sabula k'a yira k'a fɔ min ye Mali yɛrɛ minisiri ɲɛmaa ye Bubu Sise ka taa se président de la République yɛrɛ ma Ibrahim Boubacar Keita ko ninnu fila si tɛ se ka se Kidali dugukolo kan cogo min ka d'u ye. Ayiwa yɔrɔ min bɛ yen n'a bɛ wele ko Azawadi olu kɔni bɛ k'a yira k'a fɔ kuma bɛɛ an kɔni an ta y'an yɛrɛ ye an tɛ Mali kɔnɔ an ta y'an yɛrɛ ye Mali tɛ an ka ɲɛmaa ye. Ayiwa ko min bɛ o waleya yira sa o de ye k'a fɔ fɛn min bɛ wele ko armée constituée n'o ye kɛlɛkɛdenw ɲagaminen k'u suganti ko olu ka doni Kidali kɔnɔna na k'a yira k'a fɔ u ka Mali fan bɛɛ lajɛlen lakana. Ko mouvement de l'Azawadi mɔgɔ olu kɔni y'a yira k'a fɔ o ko o tɛ bɛn sabula u ye sira tigɛ armée constituée mɔgɔ na n'o ye ayiwa kɛlɛkɛcɛw fara faralen ɲɔgɔn kan Mali tɔgɔ la. Azawadi mɔgɔw kɔni y'a yira k'a fɔ ko u tɛna se ka don u y'o fɔli min kɛ ko a fɔra fɛnɛ a tora o la. O waleya kɔfɛ fɛnɛ ninnu kɔni sɔrɔsi cɛ 20 ni u kɔ seginna ka na dagayɔrɔ la n'o ye ayiwa wula kɔnɔna ye Tarkint Gao mara la u kɔni u ye fin kɛ ka jɛ kɛ cogo si la u ma se ka don ayiwa Kidali kɔnɔna na. Nin ko kɔni ko ayiwa jamana ɲɛmaaw fɛnɛ bɛ nin kalama ko fɛn ma bɔ nin na. O tɛmɛnen kɔ ko fɛn min fɛnɛ bɛ o de yira o de ye k'a fɔ Kidali mara kɔnɔ nin waati in na min ye maa 5 ye siga de kɛ m'o la k'a fɔ ko coronavirus bɛ ban minnu na a ma fɔ ko coronavirus k'a fɔ ko an danganiyara k'a fɔ k'a b'u la dɛ ko nka ko siga de kɛlen don k'a fɔ ko a b'u la. O kɔnɔna na min ye an ka ayiwa minisiri so ye minisiri min ɲɛsinin bɛ kɛnɛyako ma ale kɔni bɛ ka gɛlɛya sugu bɛɛ lajɛlen sɔrɔ walasa k'a ka ayiwa cɛdenw bila baara la Kidali yɛrɛ kɔnɔna na nin coronavirus ko in kunkan o kibaruya la. U y'a yira k'a fɔ min ye Michel Hamala Sidibe ale yɛrɛ wulila ka maaw fara a yɛrɛ kan diɲɛ seleke 4 maaw tɔgɔ la n'o ye organisation internationale ye k'o maaw dɔw fɛnɛ fara a yɛrɛ kan ka se ka don Kidali kɔnɔna na ka taa ayiwa sema mɔgɔw n'o ye coordination mouvement de l'Azawadi mɔgɔw ye ka t'u kuma ɲɔgɔnya u ka se ka bɛn ko la min ye ale ka cɛdenw ye u kɔni u bɛ se ka baara kɛ ayiwa lafiya la cogoya min na. Waleya in kɔni kɛlen kɔ i b'a ye k'a fɔ u bɛnna ko la ayiwa min kɔni ye nafolomugu min bɛ na ka na coronavirus kɛlɛli la ayiwa min kɔni ye an ka minisiriso mɔgɔw ni sema mɔgɔw u jɛra k'o kuma fɔ ayiwa bɛn kɛra o kan. Halisa Mali kɔnɔ o coronavirus ko kelen kunkan ka kibaruya la an bɛ bi kunnafoni di aw ma coronavirus ko la. Mali kɔnɔ ka kɛɲɛ ni bi alamisa don mɛ kalo tile 14 a yirala k'a fɔ ko maa 21 kura olu de ye banakisɛ in sɔrɔ. Ayiwa n'i ye a bɛɛ lajɛlen ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ maa minnu bɛ yen ni banakisɛ in ye olu sɔrɔ n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan Mali kɔnɔ bɛna se maa 779 ma ko banakisɛ in a kɛra sababu ye ka mɔgɔ minnu tanya o ye maa 46 ye. Maa minnu kɔni ni bana in ye olu sɔrɔ n'u kɛnɛyara o ye maa 476 ye. Maa minnu kɔni bɛ furakɛli la bana in bolo kan halisa nin waati na o ye maa 356 ye. Jateminɛ y'a yira k'a fɔ maa minnu bɛ yen ni siga kɛlen d'u la n'u kan ka jateminɛ k'a lajɛ ni bana in b'i la wali n'a t'i la o ye maa 1785 ye. A bɛ fɔ minnu ma ko personne contact. An bɛna Burkina Faso kɔnɔna na ko nin kɔni ye kasobon ye kasobon min n'u taara maa dɔw minɛ ka bila a kɔnɔ siga kɛmɛ maa min na n'u kan ka sɛgɛsɛgɛ ayiwa nka yanni ka dugu jɛ maa 12 kɔni olu ni tora a la. Min ye ayiwa Tanwalibugu Burkina jamana kan ale gendarmeso ye ayiwa kɔrɔyanfan fɛ u y'a yira k'a fɔ maa 12 bɔɲɔgɔnko olu ye saya sɔrɔ ka kɛɲɛ ni ayiwa mɛ kalo tile 11 ka na tile 12 la tuma min na ni maa kofɔlen ninnu n'u minɛna ka taa bila ayiwa yɔrɔ la yɔrɔ min n'u u kan ka sɛgɛsɛgɛ ayiwa min ye jalatigɛbaw yɛrɛ ka ɲɛmaa ye ale ka fɔ la ale y'a yira k'a fɔ maa 25 olu kɔni kun minɛnen don ka taa bila nin yɔrɔ kofɔlen in na ayiwa Tanwalibugu ayiwa Burkina Faso jamana kan yɔrɔ in kɔni ani Fada Guruma u cɛ o ye kilomɛtiri 40 ye. Ayiwa min kɔni jateminɛ o y'a yira k'a fɔ yanni ka dugu jɛ maa 12 kɔni olu ni tora a la. Nka kasobon ayiwa a lakanabaw yɛrɛ ka fɔ la ko nin kɔni sɔrɔla fɛn min kɔni n'o ye ninakili degun kow ni ko wɛrɛ ye ko n'o tɛ ko wɛrɛ ma k'u la n'i y'a jateminɛ ko maa minnu kun minɛnen don ni dugu jɛra u kan ka ɲininka u dalakan na sabula ko siga kelen d'u la n'a sɔrɔ bamanci wale maaw tɛ ko n'i y'a jateminɛ k'a la i b'a ye k'a fɔ maa 12 kɔni o kɔni ni tora o ko la min kɔni ye jalatigɛbaw ka ɲɛmaa ye ale y'a jira k'a fɔ nin ko sɛgɛsɛgɛliw bɛna sigi sen kan walasa a ko ɲɛ bɛ se ka dɔn cogoya min na nka mantanyanin ninnu kɔni u ye fɛɛrɛ kɛ k'u lase
maa o maa maa minnu bɛ ayiwa i k'a fɔ u janaja sabati. Cameroun ni jamana kɔnɔna na ayiwa min ye Maurice Kanto n'ale ye fanga sinamatɔ ɲɛmaa ye ale ka maa dɔw bɛ yen ko u y'olu fana minɛ. Maurice Kanto ka ni maa minɛnen ninnu a sababu tɛ dɔwɛrɛ ko u ye jɛkulu dɔ sigi sen kan Initiative Survie Cameroun. Jɛkulu in sigira sen kan walasa ka coronavirus kɛlɛ nka ɲɛmaaba kɔni o ye Maurice Kanto ye komi ale maa man di kosɛbɛ k'a fɔ u ye fɛɛrɛ kɛ a ka maa 6 ka se ka olu lajɔ. Tuma min na ni maa 6 ninnu n'u tun bɛ ayiwa yala la sugu kɔnɔ ka sugu min n'o ye Mokolo ye Yaoundé k'a fɔ u tun bɛ ka fɛn min bɛ wele ko gel hydroalcoolique i ka jɛkulu ye fɛɛrɛ kɛ ka o tila u ni ɲɔgɔn cɛ u ka yala k'o di maaw ma ayiwa u ka se k'u tɛgɛw ko ka se k'u yɛrɛ tanga ka bɔ coronavirus ma. O tɛmɛnen kɔ fɛn minnu fana ye masques ye n'o ye nuna tangalaw ye k'o fana di u ma u ka se k'o tila maaw ni ɲɔgɔn cɛ sugudaw la ayiwa jamajɛyɔrɔw ni yɔrɔ caman na min kɔni Olivier Bimbu ni ale k'a fɔ Initiative Survie Cameroun ale ko ladilikɛba ye u ka kuma lasela fana don ale y'a yira k'a fɔ Maurice Kanto yɛrɛ kɔni nin waleya in a ma diya ye kosɛbɛ sabula ale maaw bila baara la ayiwa min kɔni jamana ɲɛmaaw ye u y'olu minɛ k'u dala minɛkan kɛ mun ye ayiwa ko nin maa kofɔlen ninnu kɔni ko yamaruya t'u bolo ayiwa ka yala ka nin tɛgɛkola ninnu di maaw ma ani ayiwa nin nuna tangala ninnu di maaw ma u ka se k'u yɛrɛ kisi ayiwa coronavirus ko kunkanko kibaruya la. Venezuela kɔnɔna na ayiwa min ye Faransi ambassadeur ye sa ko courant kɔni o tigɛlen bɛ ale la ale ni fɛn caman wɛrɛw. Min ye ayiwa Venezuela kɔnɔna ye Faransi ambassadeur kɔni o y'a yira k'a fɔ courant kɔni u ye a tigɛ a la ayiwa ka taa se gaziw ma ani fɛn wɛrɛ fɛn o fɛn bɛ yen i k'a k'a fɔ ni sokɔnɔna masiriw don ni ayiwa jamana bɛ se ka a sabati ka ɲɛsin Romain Nadal ma n'ale ye ambassadeur ye Venezuela Faransi tɔgɔ la a ko in kɔni degun bonyana sabula kabiri mɛ kalo tile 3 u ye waleya in ta k'a sɛgɛrɛ kabiri a yɛrɛ bɛ ka siga k'a fɔ ko nin kɔni ye waleya ye nin tɛ maa nɔ ye kurantigɛ n'a waati don jitigɛ n'a waati don ka na a tɛmɛ o la komi a yɛrɛ y'a ye k'a fɔ a jabala k'a fɔ o ni ayiwa Karakasi o tɛ tɛmɛ ayiwa sanga 5 ɲɔgɔnna kan a ka mobili la ko a y'a ka mobili ta ka taa nin ko in kunnafoniya ɲini a selen kɔ kɛnɛ kɔnɔ a y'a ye k'a fɔ dabɔnkama don kɔnɔna sa a ye wele bila u ka ɲɛmaayaso ma Faransi jamana kan ale fana ka ambassadeur o ye weleli kɛ k'a fɔ Venezuela ka yirula k'a fɔ bɛnkan kɔni tɛ nin ye ambassadeur mana kɛ i ka jamana kan i kan ka fɛn sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa ayiwa a mako bɛ fɛn o fɛn na olu bɛ se ka sabati cogoya min na ko nka ko n'a ma ɲɛ min kɔ ni u ma segin kɔ ayiwa fɛn min kɔni ye u ni ɲɔgɔn cɛ baaraɲɔgɔnya ye ko dan na kari a la. Ayiwa min ye k'a fɔ denmisɛnnaka minnu bɛ bɔ ka taa u senna yalayala banakisɛ sababu la ko o ko kɔni dɔgɔyalen don nka u n'a ta maa dɔ bɛ ka maaw gɛn. Banakisɛ min bɛ senna n'o ye coronavirus ko ye ni ale kɔni bɛ ka diɲɛmaa bɛɛ lajɛlen kamana gan ni ale kɛlen bɛ sababu yɛrɛ a bɛ fɔ fɛn minnu ma ko frontière n'o ye jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ ko olu datugu ayiwa bɔdaw kɔni tɛ ka sɔrɔ nka o n'a ta ko fanangɛnw kɔni bɛ yen olu kɔni tɛ dɛsɛ bɔda la min kɔni ye Grɛki jamana ye ka taa se Malti jamana ma olu kɔni ye a yira k'a fɔ olu kɔni mana maa sɔrɔ u bɛ i lasegin ka taa i ka jamana kan sabula min ye banakisɛ ye n'o ye coronavirus ye o bɛ ka diɲɛ bɛɛ ɲɛ gan nin waati in na ko maa kɔni tɛna se k'i den ka don ayiwa maa ka du kɔnɔ kɔni kɛlen bɛ ka jɛkulu sigi kabiri ayiwa mɛ kalo tile fɔlɔ ka jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnenw sigi fɛn min bɛ nin ko ninnu lakɔlɔsi maa kɔni ko ni i sɔrɔla u na fɛɛrɛ kɛ i la. Muso tele kanubagaw bi nin bɛ dansigi an ka bi kunnafoni na an b'aw fo ka waleɲuman dɔn a k'an bɛn waati wɛrɛ muso tele sanfɛ.